Sénégalais annonce k'a fɔ ko Bola Tinubu anale ma bɔ yalima Macky Sall le y'i ban k'a reçoit wa an dun y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ka réunion laban min kɛra Abuja u senfɛ kɛlɛ kɛra salle kɔnɔ sabula dɔw y'a yira ko ka Sénégal situation ta bɔ ka kuma kan Sénégal murutiya donc est-ce que Macky Sall min yɛrɛ ye nana fo anw fɛ yan Bamako CEDEAO hokumu ni fɛnw na a fana bɛ ka commencer k'i ban de ka CEDEAO de reçoit wa a t'i fɛ CEDEAO de k'a da don Sénégal problème la wa ɲininkali tomi filɛ donc est-ce que Macky Sall le y'i ban ka CEDEAO reçoit bi ale fana y'a dɔn bi ko jabo CEDEAO in tɛ fɛn ɲɛnama ye a tɛna o ye bi ale fana b'a ban ma CEDEAO reçoit et pourtant ale tun bɛ bila CEDEAO ɲɛ ka na anw fɛ bi ale fana b'i ban ma CEDEAO reçoit an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se CEDEAO ko ye halisa a cɛ bɛ bari CEDEAO ko ye halisa a tɛ ɲɛ min kɔ a bɛ ko ye n'an bɔra yen an bɛ taga Niger fɛn min ye Général Tchani ale ye interview dɔ di o interview kɔnɔna la journaliste y'a ɲininka ko yalima ko AES n'o ye Alliance des États du Sahel k'u b'u n'u ka wari bɛɛ dilan wa u n'u ka monnaie créer wa n'u bɛna créer u bɛna créer waati jumɛn Général Tchani y'a yira k'a fɔ ko AES bɛ ka baara kɛ walasa ka jɔnya juru bɛɛ tigɛ o ko fɛn min CFA dun ye ko jɔnya juru de donc k'olu bɛ ka baara kɛ ka jɔnya juru bɛɛ tigɛ sabula ko Faransi bɛ balo anw na de Faransi bɛ anw sumɛ de a b'an na nafolo sumɛ de a b'an ka nafolomafɛnw sɔn wa à travers CFA France bɛ bi anw kan a b'an sɔn donc ko AES ka baara de bɛ ka kɛ walasa ka jɔnya juru bɛɛ tigɛ ko fɛn min wariko ye n'o ye monnaie ko ye AES tɔgɔ la ko experts ye kodɔnnabaw k'olu bɛ ka baara kɛ nin waati in na olu bɛ ka hakili jalabɔ kɛ olu bɛ ka miiri wariko kan ni wari bɛna bila a bɛ dilan cogo di a bɛ bɔ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ tɔgɔ jumɛn bɛna k'a la fɛn jumɛn bɛna k'a la a ko ko AES kɛlen don ka kodɔnnaw bila olu ka miiri o kan ko ni wariko kuma kan na fɔ waati min na ni waati min n'a fɔ waati yɛrɛ ye ko n'o sera a bɛ fɔ ko n'a fɔ don sera n'a bɔ don sera mɔgɔw bɛ bɔ a kalama au moment opportun donc o la Général Tchani dun ye président dɔ min bɛ jamana in saba président n'ale kumana ta o la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko don n'a nataw la AES tɔgɔ la wariko sabula a fɔ ko ni a fɔ waati sera waati min na n'a bɔ waati sera waati min na k'o bɛ kɛ la ko kodɔnnaw bɛ miiri la ko ka don waati la n'o ye experts ye o la minnu ka monnaie ko kuma ɲininkali bɛ caya waati o waati minnu m'a ɲininka monnaie ko la ni bɛ somɔgɔw samabɔ aw bɛ se ka baara kɛ nin de aw bɛ se ka miiri nin de aw bɛ se ka jate bɔ nin kan ka hakili jalabɔ kɛ nin kuma in kan o la a bɛ kɛ sababu ye an na fɛn caman faamu nin kɔnɔ sabula nin jaabi mɔni jɛlen don i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ a jɛlen pas a jɛlen don dɛ nɔgɔ foyi tɛ nin jaabi la o la an m'an sigi n'a fɔ don sera walima n'a ye don sera fɛn min ye Facebook filɛbɔ a ye vidéo partage kosɛbɛ a n'a b'a la vidéo b'a commencer ka signale monnaie ko kuma dɔ la waati dɔ fɔ a bɛ taa an ka vidéo signale ka waati a ye na YouTube sanfɛ an bɛ direct la yen fɛnɛ an bɛ ka kuma aw fɛ waati min na sisan fɛn min ye Mali Burkina Niger a ministère des affaires étrangères ne ma filu secrétaire généraux accompagné des experts olu bɛ Burkina nin waati na olu bɛna tile saba baara de kɛ a tile saba baara a bɛ kɛ ka ɲɛsin mun ma o ye AES sigira sariya jumɛn ni sariya jumɛn bɛna kɛ k'a labaara institution jumɛn ni jumɛn de bɛna créer a kɔnɔna la c'est-à-dire baarakɛ bolofara jumɛn bɛna kɛ a kɔnɔna la AES bɛna ɲɛsin mun ma jamanadenw ye laɲini min na ko ka fédération kɛ a ye k'a fɔ ko experts y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'an n'a fɔlɔ confédération na o confédération de o ye an n'a fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ an n'a fɛn damadɔninw bɛ yen nɔ an b'olu bɛɛ kɛ kelen la bɛɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ t'i bolo bɛɛ ka gouvernement bɛ t'i bolo c'est-à-dire bɛɛ ka indépendance bɛ t'i bolo o de ye confédération ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn damadɔninw bɛ yen nɔ an bɛ jɛ o la fɔlɔ confédération dabɔra ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ wa an bɛna fara ɲɔgɔn kan min kɛ ni fiɲɛ minnu b'a la an b'olu bila joona yala an ka fara ɲɔgɔn na belebeleba kɛ walima an k'a lajɛ yɛrɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a fara ɲɔgɔn kan ye ni ko ɲuman don n'a bɛ se ka taa ɲɛ o la yan'a ka taa fédération na a bɛ confédération kɛ o la a bɛ fara ɲɔgɔn kan o confédération kɔnɔna la sariya dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka jɛ o la a bɛ se ka sariya dɔ ta k'o appliquer maliyɛnw kan Burkinabé kan Nigériens kan walima a bɛ se k'a fɔ jamana saba bɛɛ bɛ jɛ wari kelen na walima a bɛ se k'a fɔ jamana saba bɛɛ bɛ jɛ banque centrale kelen na a kɔni bɛ fɛn dɔ de décider confédération kɔnɔna la a bɛ bɛn min na mais jamana bɛɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ni a ka souveraineté bɛ kɛ a bolo donc ko experts minnu bɛna sigi bi sini ani sinikɛnɛ olu bɛna hakili jagaba kɛ o fana sigicogo kan o confédération baara kɛcogo kan a sigicogo kan a bɛna sigi ni sariya jumɛn a bɛna labaara cogo di an bɛna jɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ma fɔlɔ olu bɛna baara k'o ka bi sini fo sinikɛnɛ o tuma kalo tile 15 o la ministres yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina kɔnɔna la komi wagati de capitale o de la n tɔgɔ b'a fɔ ka caya nka o kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina kɔnɔna la o la ka taga document tɔ olu fana bɛ to ka baara kɛ n'olu tilal'u ka baara la a bɛ se ka kɛ sommet dɔ bɛ se ka bali ka kɛ président saba ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ o yɛrɛ bɛ déplacer o bɛ se ka kɛ visioconférence mais minnu b'a dɔn ni sommet sugu ninnu président tɛ sɔn ka kɛ visioconférence ye parce que visioconférence bɛ se ka pirater mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka aw filɛ bon dɔ la kumaw dun de don ɲɛtaga kumaw dun de don donc a bɛ se ka kɛ nin kalo in tile 15 bi tile 12 ye talata 13
Araba tan alamsa tandu ministre non solo Burkina wala espero ye bara minke espero ba yira ministre la wala ministre yela be bara ke aka wala ni ministre klala bara la aka ka wati mina ulu sura ka taka di jamana nyamoma document telemedi asimima kelemedi ibema kelemedi general chanima wala luba kalanka ladje wala ni decision mi kamata na kanata wati mina wati ulu sura ko wati fo anaka na la barato mna uso ofen donc bara be sena nu wati na bulkina na ni ne bi sera fen fara ni ka wejume we ne be na kuma fo wati jama na tarabala abisoma jane sobla ne bulu na tarabala aka fsa fosobe wana mata bala ne bulu cheni mena le ko fe fratala il faut que ASC min bin sisa na bi jamana nyemro li noje il faut que ASC ga jigi kana ASC du peuple au labe ni jamana nyemro nous avons un déplacement nous société civile la kala peuple ka kala population ka kala wala no kala wa kele de façon inclusive sinon ni ASC dans la sanfalal ni du mana makala bela de le nomado mi seda ou tien ou ti dole seda ou dans la sanfe wo du mana bola du mana fona yila sama va bola wala du mana ne sanfala diana don donc ASC du fona ne wala départ dem na fosisa avec sanfe décision beta sanfala de là du mo kon me ta don fem misena o du mo ra fala ka dona mi noroni mun senfe une semaine lou senfe du mana ka représenter a konnala du mana ka ke a konnala et ASC a peuple ka fala donc de manière ça va bela de lina fereke ka ASC du peuple ka bobala ka organisation fala donc ka mouvement fala donc ka de kulu fala donc ola otomba ola nubuka no sommet no ka olu fana bi sa tara ka du mana hakilla fo ka du mana hakilla no de natura sanfalama ani du mana domuta ka doto ni sanfala mata ka du mana to du mana ta ka sanfala to no dun kala mai e bibi na alhamdulillah ASC koute mais ASC jamana kelegena bela il va solo sanfé mo de du mamo surtout du mamo ka sanfé mo soutenir ba bara bela dilen olu même ni sanfé mo fana bo ka barake wa du mamo associala no ma du mamo associala abigele sobla ASC sera marché ni population tegete énorme katurutala oui chala monto oui mone krio anana fédération non ça de ni ko fédération de mon numéro to de mon don de mon don ma boka nyoronga o lubla noronga toloku o lubla norma de gun o na du mi la bara watimna lulubi alhamdulillah mais no luti na fiema e bit chine afia be chine le folet frena dume de mon numéro mulumbe non ça manda o de bubulu bana manda o de ke bana bo famala a jana aswana bana bo famala o bna taka héritage minto o héritage entretien mekatodi na solo ni du mamoro tala parce amiola menasiza ni du mamoro ya participer ni du mamoro sim donala ya solo ali sambi sabanya na kof demsene munu minana relo be solo fond me solo mais ni du mana sema douala abigele ade donc il faut que asire akapel peut a plus qu'à rappel petit plus que demsene munu mina encore olu fona semese ka toala mais on a ce que l'on n'est pas coulé boala il faut que 600 on sait cadeau ASC bala ou là on met message passé à ma demsoloma à ma demsolo fona ba passer au coma son na to sans faire la dolona do mbaba na la donald natolo il n'est qu'à fara ka fetine kamim fara ASC ko inga Allah va mieux we na de temna ASC ni reno bela we no reno okay autant communicateur ou anti-tâche là anti-pas avec la main et puis am clara il faut que kana nyafo jamana donia alors que ça couturier luba ke watimina kamba kalama imagine ça fait quoi Sénégal et plutôt Niger Burkina Mali ou na nyon sur le Burkina ça fait quoi katarani en mi Burkina en matara le FMI gaki en ma nyafo jamana de ça fait quoi ça fait rien ça coûte rien mais à ma sigi katara on de tra débouler ka puna fona nin anti-wile katara kenaka mona na fona 25 alors mi gajme donne la na fufo adoma de dem ne sido ba va somo ke mo français mo vous betira tanui wanu nana pour sumo fondamentalement kaja au futur à fin de fois les plus en mérite fait mon fou mais ASC adam ne phobie mon communicateur ou anato ne elu mon colligi ne rom fait katra anato mon colligi katra no dafalenti dafalien dana ala dans l'ombre dafalenti anato mon colligi latra abu c'est à cause anana noron et fil de venela oui jack et défaut de venela mais monsieur l'ami apporté à tomo apporté kana flinton mo la fona bi fil de bofanla ko fona monsieur l'ami apporté à to pour apporter malgré qui au défaut bala mais na ya check en flic refait abuka balade adon se fata kanto on obligé le no ka nyofo jamana doing on obligé le no ka commenter wa on obligé le no ka défension nunka maintenant ti keneka ama défendre ni soumet de line ni no de line am ta antage kenek amik puna fona ni ka ditom na demana do mala de wala ma yin to walu yele puna fona ni to la am sala clé so wage mo do wiluti ka peluta yo misai chumo kalo ka uta jad alors ki bi bala min ka bulu orange amo wolon kulijala abson afse ya kosewe mala si samla tarana amasanu ko kumala na clé ça ouais et le titre délicat mo diabi Twitter 40 tu délicat mo diabi faut le faire mais j'ai son madena je me suis dit que vraiment il faut qu'il m'a d'accord avec l'info nya ye famille titre délicat mo to mais comme nya ye
to ka radio so bafo to fona ni farafi mon mubarak olu fona bikaf soma na ula me fon folam gawa atra Twitter sans fait parce que abu kuna fona fait de jena bebe teme Twitter de ka folena vana fantof et là j'ai vu malien d'obiono abuleno a compte Twitter ka klono ka photo lobla sur la sifla on y a là datubuleno ou min we ou be sonumborin alors là photo là sonumbolen avec au présenté ko Wagner flane intili tout bien intaka donc ko Wagner de blala malina ko atra ne sonumbolen et CSP ainsi les suites au lou falan ko no fone srabe ani fascinade no lou bela dile muleno kwijo ko Wagner ni armée malen tara ni min nununa ko Wagner dona bala de kona le tara romina kame balo yunoro samuna là je me suis dit OK, il y a pas de souci. Maintenant, c'est ça. Et chaque communication a un objectif. Soit pour cacher quelque chose, soit pour dévoiler quelque chose. Au rôle du maire. Et parce que communication ka beaucoup n'a fondi dorama. Mais il y a fallu bi. Abe d'abord voilà ça qu'a fait le dogo, voilà ça qu'a fait le dakeneka. Donc ne ira ni Mali armée Tale Mali du wolo fan faire. Salome ga boy de façon anarchique, de façon illégale. Mali sera sous Tale voilà ça Salome me boy. Chenikalo ka ou c'est mo Sanumbola a Sanumboli ka contrôler. Bon mo machaya mo wolo fait. Muto ke mo wolo ka ala la muto blanc mo wolo ka faut journaliste sans faire là. Foutra Malian wolo taka Mali la bouchinoué. Comme si ni Mali manante ka Mali sera sous manante la Mali Sanumbolo koloshi. Donc je me suis dit peut-être ni ma d'abord voilà ça qu'a fait no niafo. Mais ni d'abord voilà ça qu'a pour la forme de dos. C'est là où me fona oula ka trana ile chasuke. Ni Sanumbore, ça de le colon fait la be Sanumbola ka bonipe, ka bonape. Au caméra ma ka bonape. Et ni le portage est là boyaka 2022 ou le portage est là qu'on a ko jama hake mi mini Sanumbore na konye gao population le taka jama hake ka tane gao population 120 000 habitants pour les Sanumbore jama ka tane be donc imaginez Allah ma tane imaginez Sanumbore mi jama utara sefo mao mo ba kemema o min pele pele paide donc o min pele le pas mimbi o te maliga boloka o min pele le pas mimbi o be jonka boloka ou les terroristes abo olu de ka boloka depuis ça du me faut bi au minimum bé au terrorisme les gars boloka donc journal sika et le portage que comme minu flanier minu bola même ce mot ba que même avec terrorisme des gars boloka ou des gars la mro kava ou bien journal sika fo armée ya mine terrorisme là voilà ça c'est na jamana ka compte là journal sika de bona pour le duo à thème avec terrorisme comme donc les cas na donc journal sika fait le dos voilà non mo journal sika mo de dos oui malien mon blanc ma fola le fana fera mon de dos. C'est là où je me suis rendu compte que ni Sanumbore d'abord il can méridien roche la mine d'autarun Libye en bala Syrie en bala France en bala Soudan en bala Tchad en bala abe ou bala kili flana du mais wa ayora infana a contrôle me terrorisme de bolo a minin contrôle me terrorisme de bolo non go terrorisme rebelu bala he a fam ta fala noa surtout CSP a minin contrôle me olu de bolo donc ni minin contrôle me olu bolo na fana be gawe les gens bele de lok ma donc it sigi ka sam kolumbo ka bona gawo kana pamroya it sigi ko ni ga frata ali sarale trak na to kelen don de wala. Oui, quand on a avion fait. Au plus de quand on a avion fait, c'est quand on a avion du même faire au wati, oui, ministre avion drone. Ani Francica avion, Balkan avion, ani ministre avion, lolo bola là. Et tu sais la salon beau, mesdames full qu'on a passé avion là pour tant mouler. Et tu sais la salon beau, avion feu qu'on a qu'à bonne gao, au yora inae. Donc, évidemment, si faut du maire, c'est que ni Sanumbolo ben ni minimum à Samon, ministre ni Balkano Koussimala. Oui, évidemment, si faut à évidemment, si frana du maire, moi à contrôler bi, comme tout sous le boulot. Sanumbolo mi dans de ces mots bas que même. Au Sanu me sera tourné hacké de le voir sans connaît. Au Sanu tourne hacké. Mais nous me tara Sanumbon. On va faire le John Made. Anta era une molo va faire le John le mot ma fait le John parce que au lieu de sera imaginez ce rame si mort de votre demander là il y a 6 ans. Mbia uleni nono via komadani nono na ekatara damambola ni samu solo minum na samu so donelo ulu tara son lo bulu na na bomo ven do na na moto la do na na wa mobile la bomo o mu tara samu son nono mbulu gao ronane na enfe ulu kmitra na mi mod molo mta son bulu bela dile mo do mulu mta samu sap komadani na ulu tisira ta do teisa fokisa sur notre télé ne le balouba mais la sera bien ban lobi fararam o la john lok minu ma sanu labo ne milisman ne balkan fo mais milisman balkan ko fait jump men nous ma samu labo ye katafire c'est là où abe au France qu'il en a algérien fan nous au lieu de tara blachimage donc terusu bura salombo ka bazon tei weteme Niger fait terusu bura salombo ka blazi tei weteme blukna fait terusu bura salombo weteme Algérie France elle be chaman tala o de la France kunti suma ngata ko la fait na mo kameta trop quantita ko kele tike amato ko konal ali die ko beke kanda tulula kanda jabala non faut qu'il y en a tout accord de konon non faut que nous mater non faut que nous gâteau bon imaginez
Aragetim, ni intellitin intahay, bilibilibam, aragetim. Sanu tonin de lok me boy sankonala. C'est comme si, Ahmed Kelela, telusu yureka sulsu munumbo bulo raboni antai. Waluk makila fode, ni a seka bamaroya, do bena minu mine les autres on allait, de l'ouverta malfa china, ndamatola carrière de ron. Do bine les unkona, do bine les on a passé à tela kero do fonatini les unkon, do ba les autres, on fana pas seka. Donc imaginez comment est-ce que, ana jamana klalibi mo nafa. Imaginez à quel niveau ama jamana pour me basal qu'on imagine à quel niveau ana jamana pour me janfan qu'on imagine à quel niveau ama jamana pour que l'on sama souli ka clac jamana tala tega da au kan domina parce que tant que min dans le muto telusu bolo amsula kala biba kala yele pouye ni fait nous de kui ou financer nous de kamanyo comme ta fatomna ou va sur la société bado beno ça me fait la société bado beno be jaman fait la société bado beno o lulu como ele bel groupe de financer no ele bel groupe samo min bo no e jama min bo no kobalti mo wo fere o société ma amo gawo fona tanyo do minu kuti etara boloka donc ko le ko société donc mbi jamana donc mbi o lu be tolusu financer tolusu ka mo fra o la mo yolo bi jen yolana o la ni sanu mi mo la yolana tolusu po fere o jamana o ma lu tarana kala bi banna aw ni ala kini kɛlɛ bi ban na n'o sosoma mina olu la kɛlɛ bi ban dama fɛn fɛn bi jamana in kɔnɔ kelen ko a contrôle bi tolusu bolo après k'a minɛ kelen wa o opération de daminɛna o de ye nin lagosiliba ye ta donc filɛ nin ka explication minnu di aw ma pour que a kana ye diɲɛmɔgɔ fɛ k'a fɔ ko farasi de tun bɛ sanu san ninnu bɔ pour que a kana dɔn diɲɛmɔgɔ fɛ ko farasi ni MINUSMA de tulusu tun bɛ bɛnbɛn bɛɛ la k'u ka sanu transporter ka bɔ intiliti intaka ka taga n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani rebelu tun bɛ nin trafic mun na pour que olu kana dɔn armée taara yɔrɔ min na dɔrɔn ala ma tɛmɛ ministre damadɔni kan u wulila ni propagande ye armée compte la ko armée ni Wagner de donna ye bɛɛ bɛ Wagner tɔgɔ dɔn o la ni o Wagner ko kuma de bilala sanfɛ o la siyɛni min tun bɛ kɛ dugu ma complot min tun bɛ dugu ma sanu bɛ siyɛni min kɛ ka bɔ mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ sanu siyɛni na mɔgɔ minnu tɔgɔ b'a transporter la mɔgɔ minnu tɔgɔ b'a blanchiment na o histoire an bɛɛ lajɛlen min ɲinɛ o kan an b'an concentrer Wagner kan o de la ne filɛ nin ye ni France ko mun ka bon ɲɛsi ta ne ti yala i bilen dɛ ne bɛ taa kɔfɛla lajɛ mun de bɛ yen o la ni mama min bɛ o bɛ fɛ ka kɔfɛ mama ninnu de dogo kɔfɛ donc imagine au lieu d'applaudir l'armée k'a fɔ k'a ye turusu ka sosi tigɛ au lieu de remercier l'armée parce que a ye jamana ka ressources dɔw lamina jamana ka bolo kan au lieu d'applaudir l'armée parce que a kɛra sababu ye ka dɔ fara jamana ka ressources kan non on va ka taga armée tɔgɔ cɛ a ye taa Maliki Konate ka compte Twitter lajɛ a ye photo min bila a ye min sɛbɛn Maliki Konate a ye taa ka compte Twitter lajɛ a ye photo min bila a ye min sɛbɛn a t'a lajɛ k'a fɔ a ye t'a lajɛ donc au lieu de féliciter i ka jamana armée a taara mine illégale sanu bɔyɔrɔ dɔ min n'o f'i ye mo parce que mi documentaire dɔ lajɛ o documentaire ça date de 2022 o documentaire ko in t'a kɛ yɔrɔ in ko sanu bɔyɔrɔ ko mini ko mɔgɔ hakɛ min bɛ yen k'a ka ca ni Gao population ye et puis a b'a sɛbɛn ko Gao population bɛ taa 120 000 habitants ɲɔgɔn na donc ko la ko a dɔgɔyara cogo mɔgɔ 100,000 bi taga baara kɛ de façon illégale ka sanu bɔ k'a di groupe armé ma ka sanu bɔ k'a di terroriste ma olu na jamana attaqué ni o fama ye ka taa marifaw san o la ka n'a ka jamanadenw faga n'o ye armée taalen o yɔrɔ minɛ olu la au lieu d'applaudir l'armée au lieu de féliciter l'armée au lieu d'encourager l'armée et le mun ye ko armée ni Wagner taara ye donc tu veux cacher quoi i faga mun dogo jamanadenw na ou bien quel est ton objectif mun de bɛ e yɛrɛ nisɔndiya mɔgɔ min ma nisɔndiya ni nin ye e bɛ nisɔndiya ni jumɛn de diɲɛlatigɛ yɛrɛ la e bɛ nisɔndiya ni jumɛn donc kilolu ka communication sunita donc aw ka jateminɛ armée ni récupérer ce que ça va donner à l'état mɔgɔ 100,000 bi baara kɛ mini min kɔnɔna la de façon illégale armée ko sɔrɔ imagine ce que ça peut donner à l'armée et ma min fɔ aw ye on dit ko min do ko a bɛ ka exploiter de façon artisanale c'est-à-dire damabɔlaw bɛ taga sɛnɛni kɛ ni pique ni piquet mais minnu mi YouTube kan min photo min bila comme miniature a ye taa photo lajɛ ou bien n bɛ tila ka video bila na page kan a page kan ça de Caterpillar de bi et depuis quand Caterpillar mine artisanale bɔla ye Caterpillar o jɔn ta ye société jumɛn ta i ta ka ɲi kɔni a photo bɛ a video bi Caterpillar c'est-à-dire machine belebele i exploitation artisanale c'est-à-dire ka sanu bɔ bolo la o ye tiɲɛ ye awɔ o ye tiɲɛ o bɛ se ka kɛ kɛ ko yɔrɔ in y'o de ko sanu bɔlaw bɛ bolo la awɔ an sɔnn'o ma dɔw b'a bɔ bolo la mais mun ta Caterpillar ninnu fɛnw se c'est n'o kɛra o ti artisanal bilen dɛ o ye de exploitation industrielle a tracteur photo filɛ a Caterpillar photo filɛ nin na fɛn na YouTube miniature la a taga YouTube sanfɛ ni video kelen bɛ yen a b'a sɔrɔ yen a miniature la Caterpillar mala a photo taara Intaka de a bɛ ka sanu bɔ la a bɛ bɔgɔ sen na ka sanu bɔ donc kɔrɔ ko Intaka in intiliti
c'est-à-dire dama mɔgɔ dɔn le kuti voyage la taa sanu ninnu bɔ l'hôtel la kolo ko société belebeleba dɔ tun bɛ jamana ba dɔ tun bɛ yen minnu bɛ sanu bɔ yen o dɔn na bɔ bɛ fɛn ma kɛlɛ ban cogo di o de la mali kelen an ka armée kelen k'a kunda nɔrɔ la i b'a fɔ ko an ye sɛ n'a bɔ de tobi k'a di mɔgɔ dɔw ma ka tellement que o kumunna kɔrɔ o dimina kɔrɔ o ti fana ta o ti fana ta o ti fɛn ma ta ja nin de bɛ yen daw b'an ka sanu de kɛ da ministre yɛrɛ ti fɛ ka taa barikɛn ti fɛ ka taa o b'an ka sanu de kan o b'a ka na sanu de blanchi et ministre ka avion tun ti contrôler ministre ka mobile ti contrôler o y'u ka yɛlɛ glue avion ti contrôler mobile ti contrôler o docteur min na o bɛ bɔ ten o a sanu kɔni bɛ cɛ ka kɛ kalo kɔnɔ ka na n'a ye Bamako o bɛ bɔ n'a ye o bɛ taa feere wali u tilara segin ka taa don marifa la ka taa kɛ yan na sɔrɔsiw fa k'a kɛ yan ka dugu attaque armée taara dan sigi o la sisan o de ye lidiri balaflo l'armée ayi dɛ non olu wɔlinɛlu de t'a la ayi u ni blaboitɛlu de t'a la ayi u ni c'est quoi an bɛ to tan k'a fɔ an bɛ to tan aw bɛ jamana jumɛn na ko armée bɛ taga nin yɔrɔ sugu minɛ imagine a y'a jateminɛ n'o fɔ ye mɔgɔ hakɛ min fɔ min bɛ se ka baara kɛ nin mini na san kɔnɔ an bɛ se ka sanu tɔni joli sɔrɔ nin na n'a exploitation kɛra ka ɲɛ san kɔnɔ an bɛ se ka joli sɔrɔ a bɛ se ka min ɲɛ an ye jɔn b'a ta n'an m'a minɛ k'a k'an ta ye o de la moi j'y vais même aller très loin ka taa fɔ olu k'a fɔ état ye aujourd'hui mine fɛn fɛn bɛ mali la ko sanu bɛ bɔ a la a tɛna kɛ mɔgɔ caman dɛ mais désolé mini fɛn fɛn bɛ mali la bi ko sanu bɛ bɔ a la état kan k'a bɛɛ de contrôle ta parce que nous sommes en guerre et bɛɛ ko ko guerre asymétrique don i t'a la a bɛ bɔ yɔrɔ min na et nous avons des mines qui sont exploitées n'importe comment et a sanu bɛ bɔ a bɛ taa min jɔnw de b'a bɔ et a wari bɛ tila ka segin ka taa kɛ mun je vais vous dire min ni a ɲɛɲinina k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ k'a dan ka kɛ o ye jumɛn o ye waati min na centre la ni kɛlɛ gana n tɛna siya fɔ mais denmisɛnnin caman bɔra centre la denmisɛnnin caman bɔra centre la a bɛ se ka taa centre la mɔgɔw ɲininka wa groupe baw ni tɔnbaw minnu b'a bɛ se ka t'u bɛɛ ɲininka min ka kuma min fɔ ni cɛ denmisɛnnin caman bɔra centre la denmisɛnnin minnu ni u kun diminen don u bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ dɔw kɔrɔkɛ sara dɔw fa sara dɔw ba sara o denmisɛnnin caman de bɛ yen olu bɔra centre la ka taga damandaw la u taalen damandaw la u taara sanu ɲini u ye sanu mun sɔrɔ u ye mun ni mun san Kalashnikov ani moto a moto bɛn tɔgɔ de moto ba sa min ye tolusu bolo a tɔgɔ sɛbɛn sa moto ba min bɛ tolusu bolo ta o denmisɛnninw tun bɛ bɔ centre la ka taga damanda la ka taga san kelen kɛ ka baara kɛ ka taga Kalashnikov ni o moto baaraba ye sa ka segin ka na centre kɔnɔna la ta don tolusu baara la u yɛrɛ b'u ka groupe former u bɛ taa mɔgɔw attaque parce que site bɛ yen sanumɔgɔ bɛ yen ni bɛɛ bɛ se ka taa bɔ cogo min ka di jamana dun bɛ guerre la ça doit être contrôlé o kɛra sababu ye ka centre kɛlɛ juguya ka se niveau dɔ la ala dɔrɔn de b'a danu taa tolon ka taga damamɔgɔ la dɔrɔn n'u ye wari sɔrɔ Kalashnikov kelen sɔn u bɛ Audi kelen sɔn u bɛ segin ka taga u taa groupe dɔ former u bɛ clan dɔ former olu fana bɛ don attaque la donc bibi in na état kan la site fɛn fɛn bɛ yen ko sanubɔlaw la état kan k'a bɛɛ compte ça va faire mal mais désolé tiɲɛ de jamana o jamana bɛ yen n'a ma wasa b'a yɛrɛ la n'a fɛ sécurité ka n'a fɛ yen a tɛ sɔn wari bɛ sɔrɔ fɛn fɛn a ka jamana kɔnɔ a na kɛ bila tɔgɔ sugu dɔw la c'est pas bon donc n ta ka ani intiliti minɛni armée fɛ a sécuriseli armée fɛ ma fɛn ye k'a bɔ u kun tɛ da terroriste kun tɛ da sanu dɔrɔn ma sanu dɔrɔn bɔli kun tɛ wa mɔgɔw fana kun bɛ taga sanubɔla ninnu fɛ yen o tila ka dɔw fana diyagoya k'olu utiliser comme combattant wa o tila ka taxe minɛ a sanubɔlaw fana la tuguni a nana sɛfan kelen tɔnɔ 3 ye olu yɛrɛ bɛ taa ni société baw ye u bɛ sanu bɔ olu yɛrɛ b'o wari sɔrɔ mɔgɔ minnu taara damanda la mɔgɔ minnu taara damabɔ la n taga ni intelligent mɔgɔ minnu taara ye u ka jɔn somɔgɔw la n'u mɔgɔw jɔla min na u b'olu fana ta olu tɛ la ka taa kɛ ka kɛlɛ kɛ o don o damanda kɛra sababu ye ka combattant d'u ma sanu kɔfɛ u ye kɛlɛkɛlaw sɔrɔ wa u tila ka taxe mɛn dama tɔ la tuguni o la u tila ka wari wɛrɛ fana sɔrɔ n'a ye tuguni et armée dɔgɔkun tɛmɛnen armée taara fɛɛrɛ kɛ nin bɛɛ la ka nin bɛɛ o communication de wulilen don armée kɔ ko an taara